ni karamɔgɔ bɛna mun mankan dilan Badara o kuma ma kuma bɛɛ f'i ye sisan ko ne ko k'a muso n'a denw ka kɛnɛ dɛ a y'o kɛ mankan de e y'a fɔ ko a muso n'a denw ka kɛnɛ n ko karamɔgɔ i muso ni denw ka kɛnɛ wa a y'o de kɛ mankan ye a y'o kɛ mankan ye o ye kojugu ye e fana ye lɔlɔma ye o bɛɛ lɔlɔma ye parce que sisan n'i y'a ɲininkali kɛ ko karamɔgɔ i muso n'i denw ka kɛnɛ e ma ye a yɛlɛla a ye ne laminɛ ko parce que t'a muso n'a denw na a m'o fɔ wa e lɔlɔma ye o lɔlɔma filɛ n'ale b'a fɔ i b'a fɔ ni kɛlɛ se yɛrɛ ka segin a kan dɛ ko karamɔgɔ n'a muso n'a denw ka kɛnɛ dɛ saga kan sisan Badara Safɛ karamɔgɔ i muso ni denw ka kɛnɛ yan a tɛ fɔ ten i b'a fɔ ko karamɔgɔ i muso ani denw ka kɛnɛ karamɔgɔ i muso ni denw a ka kɛnɛ a tɛ fɔ ten n'i ma fɔ nin walahi ni m'i kunjɛ ni n ka ndolo ye Badara Ayisa o kulonkɛ sugu ninnu man di ne ye dɛ kana ka kulonkɛ kɛ i bɛ kulonkɛ de ɲini ne cɛ kulonkɛ de ɲini ne cɛ i b'a fɔ ko karamɔgɔ a muso n'a denw ka kɛnɛ e m'o fɔ e y'o min fɔ ne ma se k'o de kan sisan n ko karamɔgɔ i muso ni denw ka kɛnɛ wa ne m'o de fɔ sisan wa ne tɛ se bamanankan na Ala Kɔmakɛ saga ka karamɔgɔ a muso a n'a denw ka kɛnɛ e ka saga ka ban karamɔgɔ i muso ni denw ka kɛnɛ wa ne y'o de fɔ Tiens, il faut savoir séduire les femmes. Il y a des gens qui sont négés dans la sauce quoi. Tiens, au moment où c'est-à-dire il y a kuma la teketere. Ngo ne terika dogme anga yorokoro lake. Oh, yorokoro ina. Ah, bon, kira asrone ne te nyondo. Ça vaut maintenant. Tu vois, on est 20 ans. 3 ans. Aïe, non, ça vaut pas 20 ans. Akira 100 nani, 100 nyondan. Mais voilà, tchenga kuimuya. C'est-à-dire muso de kadale trop quoi. Mais Mamoudou, muso kadale, mais allez be sira muso nya. Allez tâter yenebo. Allez so kade mais be sira muso nya. Allez tare goye. Bon, allez renyaba la solution ta les gars ko la ça. Anana munge parce que c'est quelqu'un tailleur fenêtre de. Tailleur de droit. Anana munge uga manigani. Oh, ou be tailleur ou be munjo dala. Ah, tailleur ou dronte fini frère là ou be frère là manigani munu parbar ga fini kro ni effectivement. Donc allez revenir na attaque ga fini kalangala a dola quoi. Yeah. Mais quand mugo là. Avec fini kalanga dola c'est-à-dire ka to ko lula je pour que quoi. Ou abna jo que revenir ko dogo lu photo. Allez loin. Ma bien comment go dongwe. Salut. Salut. Gordon. C'est lui. C'est comment? Les bonnes choses. Tu sais faire un bail de? Ah, tiens. Allez le Il y a qui va là non? Ah bon? Tu es correct ou tout là? Ciao, Ah, tu as la pour la double. Avec tirage. Tiens, mais on sera pas salé non. Mais n'y a pas là. Ah buena. Ah, tu as faire affaire manou de. Ouais. Oui. Comme nous de l'affaire de qu'on fait. Ouais. L'affaire a réussi là maintenant. Ouais, n'est-ce pas? Donc comme il y a un événement d'or organisé tout ni. Événement. Un événement d'or organisé. Donc moi me karamɔgɔ dɔ la pour que me se ka don a fɛ yen. Cogo min na a bɛ se k'an dɛmɛ pour que n ka se ka jama sɔrɔ n ka événement na quoi. C'est showbiz man. Événement de b'a bolo. A mɔgɔ bɛ karamɔgɔ dɔ la. Pour que ka guichet fermé. Aïwa, on est mon famille Nicolas. C'est il est béni quoi. Ouais non, il est doué. Doué bako. Parce que le fait que ana yon ah non, il a bana. Aïwa, ouais comment on va doué dama drone de nyon ye. Non, ça c'est vrai. C'est-à-dire doué dama de ben nyon ye. Iwara, ko nyena bo bakaw. Et nous te sera nyon ko meni ga ko manga nyena bo. Ouais, effectivement, non, il gagne n'est-ce pas? Ni moi c'est nous la solution. Dans toute situation, tu ne seras pas, ça sera pas une déception. Ce sera de la satisfaction. Tu vois? Ok. Bon, si ça, si ça marche, c'est bien. Nasu karamɔgɔ sur la sisan. Bon a ko nu wari ko mana kɛ yɔrɔ ye. Donc me wari di wari ko tɛ problème ye quoi. Gordon. Donc il faut. Je vais écrire. Ouais. Moi c'est bien. Ni on donne la mission. Kana jigana ko falina. Voilà, c'est-à-dire il faut professionnaliser les choses. Ouais. Hein? Tu vois, c'est pour ça qu'on écrit. Compérez-vous. Ok, le nom c'est
Gordon. Gordon. Ouais. Là, c'est bon. Gordon. Objectif? Objectif, guichet fermé. Guichet fermé. Parce qu'il y a les objectifs au départ. Guichet fermé. Guichet fermé. Chercher un cramogo. Chercher un cramogo. Ouais. Parce que il y a faut qu'on y ait coquet. Il y a comment faire. Ouais. Ouais. Chercher un caramogo. Ouais. Ok. C'est ça? Un bofan. Ouais, un bofan. Donc, allez, il commence à photo comme là. Il commence à coco. Anga na nyana bora. Donc, c'est mon akemou à vous. Ah oui. Donc, ça m'a dans ma signer. Donc, il va signer. Il va signer quoi? Il est pour le nom là. Donc. Pop! Là, c'est bon. Qu'est-ce qu'il y a à sentir là? Quel beau scientifique. Yeah, je te dis. Bien fait. Ouais. C'est ça. C'est ça. Autre problème, il n'a pas faire confiance. Il va que il n'a pas un bolino. Ouais. Ni ma flimanina. Il de la kata rapuko de la amfi. Voilà. Et karamoko dobi. Il va donc on y aller. C'est-à-dire, est-ce qu'elle est près de Marapugo ou un prix d'Ake? Allez dans la lavande. Allez de mana la lavande. Voilà, c'est-à-dire. À combien allez. Voilà, mon gars, allez venir. Et moi, sois à Nago. Non, on a un chening. Voilà. Parce que Mamoudou n'y a allé tout à Canada. Donc, allez Kramogodi. Allez Kramogodi. Voilà, allez Kramogodi. Un RK artiste bayanyela. Allez, ça va vous dire. Parce que artiste beau avec les ganafi, on y a bon. Do era fama do egunga kuma ko kisekele fli. Kisekele fli déjà? Ouais. Clé-clé quoi? Voilà, clé-clé parce que na droit biga konya na bo clé-clé. Clé-clé do ba wele clé-clé do ba wele un coup. Voilà. C'est-à-dire il va ke na fa nya na bolo donc ame tani o ka yoro la aba ika konya na bo ka di. Iko nga blay kuna dron akena fa kele no. Am se ata sanre comme tellement ba wolo déjà. Ah? Comme tellement ba wolo déjà am se ata sanre. Ah, avina fa ale atodo. Ika kuma la tikete. Nga ame entreprise do kon lala. Donc entreprise ta en permettre ka tanga barala. Ya ame muso drone tanga. Ante client cheta quoi. Voilà. Donc abina fa ça off la bere tellement boli quoi. Ah muso drone ta. Ame muso drone ta. Allez nga chauffeur. Chauffeur. Pratique. Allez pratique. Allez nga pratique. Date flitier ma. C'est ça. Il va seguir mounou. Alors yaro na tellement tigi. Ali kare kuna fait tellement tigi do wisigi en fait. Voilà. Unu be cheta quoi. Ah. Bisa ta kai. Messi en fait sera la ni do soro. Voilà. Ame nyongo soro. Ah. Mais c'est Gordon. Gordon. Allez photo là. A photo quoi. Tiens bien ni. Tu ne femme de nuit oui. Maro c'est-à-dire il y avait na to comme là. Kana to ni nga kelere. Ni ala che ni kelela. Ni biniga. O glure biniga yo. Ay kele bano. Afore ma ko kao. Nous nous devons nous 6 fois par jour. Je te dis, fais-le nous faire au bien fait. Amuse-gueule. Amuse-gueule. Ah oui, mais ça on a fait notre tour. Ouais. Il va revenir là. On me dit ça là. Flo. Non, mais non, il a ça. Mais non, il a clé volonté. Ne bidji ça. Bidji de basa. Voilà, le bi kushini. C'est bon? Ouais, c'est bon. OK, est-ce que ça va être là? Non, quand on a tantôt ça. C'est tellement de VIP, seulement les filles. Tu vas attendre mes mécanicien faire. Voilà. C'est bon? Ouais, c'est bon. OK, tellement de VIP avec nous sommes dans les Che nyamala bimo sumalendo. Ah? Mais nyamala nani ma jama wala mai quoi. Kwani yana leye ko baka damu na le fle. Ko baka damu fle be ka laje. Ni yana leye ko baka damu na le fle. Ko baka damu fle be ka laje. Amugote ya. Salut. Hop. Patro. Patro aga tu jalo. Che. Kro chakra clip lay de. Ah, tu yo do ben de la sangwa. Ah, ne ben de la. Ya bara kura yo. Su pojon. Ah, wa su kadira di. Agadia. Aye, me movie.
Bamako ya bi jeune filɛ wari bi sɔrɔ gɛlɛma la o man d'olu ye koyi fo wari bi sɔrɔ fu la fɛn min na dɛ o de ka d'olu ye so ka d'u ye kojugu o la sa ne fana bɛ to k'u minɛ k'u dɛrɛ kuma kelen kelen maa kelen kelen o fana bɛ n dɛrɛ a bɛ ten de mais est-ce que karamɔgɔ bɛ yan karamɔgɔ bɛ yen karamɔgɔ bɛ yen ok donc comme i bɛ nin minɛ il faut do fɛn dɔ la kota voilà mais bɛ an ka se kɛ ayi non ma se quoi comme temps bɛ n bolo a man ca kosɛbɛ ça fait ka n ta fu la voilà o ta quoi kɔrɔ ala ka barika d'u la ala kana foyi k'i la ala ka n'i fa fiyewu wala hali n'i fa dɔrɔn ala ka yɛlɛ tuguni dalajɛ ja mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ tiɲɛ don dɛ a bɛ ni ala cɛ ko ni ala b'i sɔn k'a tɛ ɲini kɛ fa jamana tɛ ɲini kɛ ba jamana ne sigi n bɛ nɔ ka mɔgɔw ɲini mɔgɔ ma na kɛmɛ naani filɛ ka di ne bon n ɲɛ b'a la dɛ ne ka dɔnkili non ne tun bɛ ka dɔnkili kɛ dɔnkili gansan a bɛ n'a fɔ kilisi bɛ dɔnkili in da kɔnɔ dɛ ni y'a nalen ye ko bɛ ka damu nalen filɛ ko bɛ ka damu filɛ bɛɛ k'a lajɛ wala jɛ n'ala jɛ han non tellement ka balana yo Karamɔgɔ aja Karamɔgɔ Wenzé le nom du Karamɔgɔ qui a traversé les frontières les rivières qui a atteint les 6 continents de ce pays de ce monde disons c'est lui ce Karamɔgɔ là avec un seul chapelet non absolument de la bâtie tu vois il sait le faire. Il a ce pouvoir. Il a ce don. Il a cette compétence. L'homme des hommes. L'homme des hommes dans hommes. Ciao le oura de Kara. Moko. Iti dantio. Kramo ang moko bela. Kramo. Antomu. Nale Karamɔgɔ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Don bara. Aka kene. Bashite. Alhamdulillah. Ango mago be elao. Ango mago be elao. Ola mola masaki. Iko business do kumbe. Business. Affaire. Affaire. Ouais. 600. Nta do donula am mena doni. Jodo kunana ni c'est-à-dire kunana am bla do lila tanto. Taro ni akli ba. Wala jo glelomai. Mais 600 boyana don ne. Donc affaire wera de ba bulu. Wa affaire il paraît que warba kun sane. Yo no warba kun sane. Ne de mogo warla de. Bari ay min kene la kunu e ka bi session. Ne ka wa flam ne manjenye koso. Agara mu o duska sim benina ala ni kila de bado. Kram gonne gonu bulu don temele ngoni e baro aka ke war ko edra war ko do bita wari kodi wallahi sisa wari yera de baku vara ya nya fo ci gomna voilà cey flane showbiz man de do voilà ako avait fait un concert organisé. Qu'avait fait un concert organisé au guichet fermé. Guichet fermé, quoi faut Karamɔgɔ. Guichet fermé, c'est-à-dire à quatre jama basso, faut mourir quand descend. À quoi Karamɔgɔ be Karamɔgɔ là? Oui. Bon, aneko, ame Karamɔgɔ donc, Karamɔgɔ me sega doit chikoro. Am me sega blata Karamɔgɔ ra fene. Mais aya fam ko, eni anta be sega cheche, ouais. 50%. 50%, et 50 ans, mais c'est sinon me saka Karamɔgɔ ra fa tana mo ra fe ne sinon me Karamɔgɔ ba de nongo voilà dana baro de kada oyi komi ni be ere ta ka nyesi mo ma ta ka nyesi sigi yo ko voilà c'est d'accord 50 ok faut mama se le drame ta ma fo warba ku ngaba warba ku to o se ma fo Karamɔgɔ c'est ça c'est bon affaire que c'est pas signé e bena war de soro na ko ni war kon ba ku parce que sinon ça pere ne ta kita mana 50% avalo voilà avalo contrat avalo
ne ta ta mana na gola bi non warta ko ka haramu o ya ko ana wo kono ya oh ya kono wali soni me de dro iba na ya be na so ana ka ko be ni ko ni me wati na sa me war ko lante ma ko la de te muso ko la tiche ko la wardo ai abe na parce que ana re ona le re kuma na awo ko kakala ta yoro shini yante wala awo kakala ta yoro shi ni yante ouais mo ni en fela law fara abgana guys ai ka kene isi ah dong gordo antru to yamana ne afa yana waka suma feta ni mor feta waka dabla imai muso nu yere kwani ubi ta suma fe ko ju ani moru fe imai ha nguga da alala uso ne tiga ta ala yere la ala di ba be mine ala di ba be fenge ha ah wai mai we go joga na so betge katana sumo ni moru fe ha seni kete na bai oh ni gonu ala bi ni gonu fe ha wai mami jere joy tebe kiye muso la na ko ni kiya kuma fi muso nyana o beke kuno ki kuno fu tew e maya muso flana ntiku no be kuno fu no do tew mai ha o be kuno fu no do ijo neko muna nini de bala kana de muna bisika girga tumini yere ide ne welewa munne warbu ga kirri de sagi wele ni tara biti no fa fi faga so oho nibe no warbu ga kirri sagi wele bika ga bilga tumini yere ni tara biti no fa fi faga so ni ne be ngap mona hibe ne lame ça fait ni bodro kele lu may quoi e minira kele ngani do ah non atete maninga ah ça fait e de sumayala e badra lu minna e sumala ma ko na ka haramal derante de be e tara venti da ibo ai angani krangwanya ira da oh unyeiro krangwa ina ko afie to gomna alere do ai en fire ai fire kramo apa medeni mangamba ale mai klekele esa bene don ai no ati do ya fire ko ne di enkuya ai anya bere fire le ina le ma fire ko ne anya fire na fo enku klekele ya be fire ni to flam be fire la nyini mi doron ko fo doron saraka do be nanyu lu bodron ka harama khala nyini ame ta dro me kana ina nga wese ni ina na dro kana ina de kamale ikakene basite alhamdulillah ba Mkomi ne kumanya fiya mkomi ta baliga nganya fiya ranya komi me événement re taro ya gliga ngakena wala donc kisa événement do re bimbulu sisa nganga a faranyo sisa donc ina bena fo spec concert quoi donc moko be jama yere la pour que fin nga nyambulu choko mina donc pour que ngana bara ni ka kuma la nyini fam le sugura na di bila kote no kono ni to wa fo di ça c'est de l'eau à me boire quoi nous konni shukuni du sa jawdi ni famfi bari artiste tama be no ube doni kaya iyere be togo ba tigi fenfen do nu bina nyana jeke dron nere be don fuye karsani dointa aka haramu ni doin jama kulu be na yima sigini jama mi yayi ube ne wele karamago jama ferentan ha do ko ma ko enku kawo enku ya fo men saraka do be ni ne ki kulu bodoro o ya banindi
Oh, 600. Oh, sisan mi ka concert filɛ jama de kan na o de man di ye wa. Wala jama yɛrɛ de kan na quoi. Awɔ a ka kɛ jama nafamaw ye bari jama ye tiɲɛ mais jama nafantanw fana bɛ tiɲɛni kɛ dɛ a ka kɛ jama nafamaw tɛ ni ala sɔnna a ma jama bɛ na bari i m'a ye nin ye tampon ye nin tampon in nin ye ne ka sɛbɛnli nin sɛbɛnli in na a bɛ yira k'a fɔ ne mana ko o ko kɛ o ye ko ɲɛnama de i y'a faamu i tɔgɔ ni i tɔgɔ k'i tɔgɔ. N tɔgɔ ye Gordon. I bɛ ɲɛnajɛw kɛ. Gordon. I bɛ ɲɛnajɛw de kɛ. ɲɛnajɛ man. Voilà. N bɛ n ka filɛliw kɛ. I bɛ jɛ n ma sɔɔni. A bɛ bɛn dɛ. A bɛn ne le koyi. Wa. Money. Yaba. Mazu. Lobe. Mako. Ɲɛnajɛ tɛ de. Awɔ, ɲɛnajɛ don. A kan ka kɛ yɔrɔba dɔ la. Awɔ. Ma dɔn. Ma budule ma kolonya I ni kunsigimatigi dɔw b'a ka ko ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ bugutiginiw yɔrɔ mama ni fɔ n ye dɛ ma kolonya ma budule manjanfiri karamɔgɔ. Ɲɛnajɛ in bɛ kɛ nka juguya ka bon dɛ. Taa jugumanw bɔ a la dun. Nin banna nin banna a ko kɔni bɛ kɛ sa nka saraka dɔw bɛ yen n'olu ma bɔ bi ni sini dɔrɔn i ka laɲini tɛ mun ye a bɛ ko ye. Wariko tɛ problème ye. Donc saraka sarakaw fɔ dɔrɔn a mana kɛ cogo min na donc. Juguya ka jugu bi kɔ dɛ. Maa minnu bɛ nin ɲɛnajɛ ninnu organiser jugu bi kɔ a ka di dɔw ye a ka ɲa a ka di dɔw ye a kana ɲa. A man di minnu ye a kana ɲa u caman ye e yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw de ye i yɛrɛ ma sigi ni maa minnu ye u caman y'u de ye ko juguya ka bon dɛ hali concert ta yɛrɛ ka bɔ yen n'i ye waati sɔrɔ i kan ka na i ka yiriw ka d'i ma yɛrɛ de e kan ka ko balen bɔ yiri ni ma kolonya yiri de la i y'a faamu concert in ta fanfɛla sa diriɲɛ est-ce que ne b'o dɔn? I t'o dɔn dɛ o y'an karamɔgɔ ka fɛn ye i tɛ diriɲɛ dɔn? Non, n tɛ diriɲɛ dɔn. Alhamdulillah misi bilenman ani diriɲɛ o de kan ka ɲɛ. N kɔni bɛ misi bilenman mais fɛn min ye diriɲɛ ye fɔli yɛrɛ o ɲɛfɔ n ye. A ye diriɲɛ ne yɛrɛ b'o sarakaw bɔ bari diriɲɛ in ta e tɛ se k'o kɛ. Mɛrɛmɛrɛnin bilenman u b'o de wele ko n diriɲɛ a ka so la i b'a ye maa caman bɛ taa ka sarakaw fɛ yen caman bɛ taga u sɔnsɔn o de ye diriɲɛ ye. Mais sisan karamɔgɔ e yɛrɛ ko misi bilenman mais misi bilenman wari yɛrɛ bɛ bɛn joli ma fɔlɔ? Misi bilenman wari kɔni hali kun na se nin nka maa dɔ bɛ Faransi n taara o ka misi bilenman tɛrɛmɛ a bɛ taa 200 la o bɛ taa 200 la. 200 mais diriɲɛ in dun ale fana ta bɛ kɛ cogo di? Diriɲɛ diriɲɛ tɛ n kamalen i tɛ se k'o kɛ ne bɛ fari la cogoya min na e fari ka di i tɛ se k'o kɛ dɛ. A cogo di? I bɛ wari dɔ di ne yɛrɛ karamɔgɔ ma ne b'o kɛ koyi bari diriɲɛ in na i kan ka t'i bobara de sigi diriɲɛ so da la diriɲɛ bɛ bɔ k'i kin. O karamɔgɔ n b'o wari d'i ma e yɛrɛ k'o kɛ siɲɛ kelen. Wala ne bɛ se k'o kɛ. A bɛɛ lajɛlen bɛɛ joli? Bon ni diriɲɛw y'i kin jugu bɛ fɛ ka e kin cogoya min na dɔrɔn o bɛ tiɲɛ de. N y'a faamu n b'o wari d'i ma e k'o bɛɛ kɛ siɲɛ kelen. Ni Ala sɔnna 80 b'o ɲɛ 80 b'o ɲɛ. A bɛɛ lajɛlen wa 80. 80 o bɛ dɔɔnin k'a la. I n'a fɔ i yɛrɛ garisɛgɛ ka di dɛ. Parce que ne tun ye 500 000 de bila nin kɔnɔ. I
ibe iwa mo ayere ibo ukiga oh boyka concert wa akala reciti mais karamo tike bebe sangon tike mu fe karamo mu meta dala pour que ga ai okoni naija o ba ke megla ni concert na befa uba besa ne refleka fiye ko kamle ni nyana bole ne ye ni ko blale sisa avion ne kono fi bum naija ti de ka sunoge ka to ne madro me besra ka ubo hawalin ku ka from fo mena me klaka benyi kadima ya famu abana ya kilatige ni ko bana misrani peu akaram ne takara mo gansene iya kilatige ni nyana bole ne flani gordon teri ala kisra men nyana bagoi diriye tembo nyana bo kamola ala ka fiegi yela sei tabarakala ba me lo masoro ka di boy batra de fale ko kuboro me diga concert ko nyana ba friend fara aina war me da de nu ok madara ma ka feru kari de aina ngawatan tandawa aka haram farfaga ko mene kan kuy fem ko mene ko di farfaga tel non ko ne ka wa fladun akuma digi mo kala khane wa ka haram nga ale ko kola ya fuma bala retour de bola kuy yeah ne tamainda Comment? Floni Bara. Ça c'est comment? C'est notre crabe. Ouais. Affaire c'est réglé. Imadu na. Ala dia nyama ko sondila affaire mufaka du ben. Non, anaka ko be ni fisa. Mais c'est ça. C'est ça. Ku anana nyinga ka wa mukandidoro ko problème tala. Ouais. 100 000 dima. Oh, faut pas te chanta da manga Europe là, anta da. 100 000 ata juli wa 50 000 wata. Iwa woro. Are, wa woro to godi. Wa muga meteme. Cheka wate kala. Chanta da manga ta sa. Akuno wa woro mne sa. Che o dabla sa. Ana na fer dima ga ko gela sa. Wati de ka gele fa Ay, Karamo ni bosa. Anganya fa na. Ay atama dro. Kambere tamulo ko. Kana ma fa wa woro de wata. Wata indi. Wata indi to. Ba jate. C'est bon? Ay anyana wole nene goy. C'est bon, Karamo. Amesraini. Men flan vra. Sisa jete mine alna kala wa fla go jiru do na. Karamo ala ka suguja. Mba. Ciao nega strabo wa fla la wa. Ne mi sra wo dani. Ale yo komina retour bo la koy. Ay ni wa ten dene nyana fuye ngobi ko non done bene kunsa. Bi kananta. Hey. Koran e muso flananta war sorole aputu. Ala kay koy. Ala kay. Karamo. O boy amai. Atila ka bosa. Garra. Oh. Aga teki ja. Akala mo foi de mata nega concert. Mo foi de mata. Akala bara wala de. Ne de warbe sarangiya bara ke mo al kilunti. Garra saje ma ebe nyene fenda fana ko. Ay Karamo ko yam ala deli dinga ala de fana be jabi ne ba ala deli même ne fembe de mo ma ala de ne ala deli se nere ala ne bna sika afo oko jabi chugodi ala jabi ay ma ba ke ba sika ke mado la ba jabi retar la sabsa ke iga shamre nyana je fana abi sika be fa ik me fitasi do ala ik me fitasi do ala ma ke teli ala
Mo fosi de mata. Ne era warum na chen ko la do riba. Iba don kamale e fana flani I man ke gunne kui. En ala che joma ta yere ma ni somye na kata I ka war bedo e concert la. Ay fene mi to yere ma war mi na samya kale na kibe barakia. Kan sa bon e fanga ko ke chugodi. Ay mina war de sara sa. Ayu ko no. Na war sara ba. La jidda usila ra mala kan sim kui. Ne ka wari. Ni na me ka war sara na mnge. Mu me bwala sa yere no isi. Kamale idun nga dabla de. Ay mu. Ne. Ay bolo group. Sans pere bolo. I bolo join. Ne. Eke.